alamisa mun kɔni ye kunnafoni jatigintanw ye kalanw u bolila o de kan kosɛbɛ. Musa Sayon Kamara n'ale bɔra Mali la n'ale sen bɛ nin kalan in na, ale kɔni a ye faamuyali min sɔrɔ nin kow kan, an ka o lamɛn. Bi ta bolila kosɛbɛ kunnafoni kolo minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔ siraw ni hali kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔna na. Bi ta bolila o kan kosɛbɛ ka d'a kan u nana ni mɔgɔ hakili jaro n'u ye minnu y'a ɲɛfɔ an ɲɛna k'a fɔ kunnafoni kolo bɛ bɔ cogo min na, a bɛ sɔrɔ cogo min na, a bɛ baara min kɛ, minnu b'a dilan ani minnu kan ka kɛlɛ kɛ pour que an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ a la. N'i ye o jateminɛ i b'a ye k'a fɔ an kɔni ye faamuyali caman sɔrɔ a la ka d'a kan u ye kunnafoni yɛrɛ kolon sugu ka ca, suguyaw ɲɛfɔra an ɲɛna. N'o bɔlen kɔ a la, mɔgɔ minnu bɛ sariya minnu, jamana minnu bɛ n'u ye sariyaw ta pour que ka se ka kunnafoni kolon kɛlɛ, olu fɛnɛ jamanaw fɛnɛ yira la an na, ka tila ka yira an na baara boloda minnu kan ka boloda pour que kunnafoni jɛlen yɛrɛ bɛ se ka di mɔgɔw ma jamanaw kɔnɔna na, y'olu dɔw fɛnɛ ɲɛfɔ an ɲɛna. Donc a kɔni kɛra fɛn ye an bolo min y'an dɛmɛ kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, ni maa 23 mun bɔra farafinna jamana 22 kan, u ye u senfa ka se l'Amérique jamana ale ka cakɛso min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don ani jamana wɛrɛ cɛlakow ma n'o ye département d'état ye. Yen fana kunnafoni jatigintanw olu kuma o kɛra l'Amérique jamana a bɛ o kɛlɛ cogo di, u ye o kumaw fana kɛ. Musa Sayon Kamara nin yɔrɔ kofɔlen na a ye ɲininkali tengu, i ka dɔn ka fɔ ni ma la faamuyali ninnu na an ka lamɛn o ko kan, a ye faamuyali min sɔrɔ o la. U ye an lamɛn, an fɛnɛ y'u lamɛn, u ye hakilina caman fɔ Américains bɛ baara kɛ cogo min na farafin jamanaw kan ani jamana wɛrɛw kan. Ne ka ɲininkali bolila kosɛbɛ u bɛ kunnafoni kolonw kɛlɛ cogo jumɛn na Sahel jamanaw kɔnɔna na wagati la coup d'état bonyalen don wagati min na, ni a y'a ye a bɛ se k'a ye k'a fɔ tubabu jamanaw ni Rusi jamanaw ka ɲɔgɔn kɛlɛ bɛ na ni ka yɛlɛma an ka yɔrɔ la. Donc ne ka ɲininkali bolila o yɔrɔ kan, o y'a yira k'a fɔ effectivement u b'a kalama, u bɛ baaraw la fɛnɛ minnu bɛ se k'a to Amérique tɔgɔ kolon o bɛ se ka dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na, kunnafoni kolon minnu bɛ boli Amérique kan u bɛ se k'olu kɛlɛ cogo min na, u bɛ ka baaraw kɛ pour que ka se ka olu sankɔrɔta kosɛbɛ. I n'a fɔ Musa Sayon Kamara, maa tɔw fana y'a yira k'a fɔ ko bi kalan kɔfɛ u ye faamuyali caman sɔrɔ mun ye kunnafoni jatigintanw olu kan, wa u n'a dɔn sinikɛnɛ ma u bɛ se ka mun kɛ cogo min na ka se ka ni kunnafoni jatigintan ninnu ka o kɛlɛ. U bɛ misaliya ta l'Amérique jamana ale ka kɛlɛ cogo kan. Mohamed Danyoko, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Washington DC.